ni tenen octobre kalo kile muga ani kelen samba fla ani muga annani amun sogolendo ana maliko na maliko ka maliko na funi bollo sero fe jien fata annani bela jiralen fe kren la tukara ke o bela jiralen nyatuma o bismillah bi anga kuna funi wulu keneka kuna fondamne la biye tene octobre kalo kile muga ni kile samba fla ani muga ani nani bido in konna la femme ne ka ita anduro wakati wi kuluba pale konna la krekren la asal de banque la jeba koni bi la jami kunte dowre anga jamana colonel Baduru munu koni korota la ni general jala koni ko taka odi uma o kama bi ne ka ita anduru jonjon konna taka duma wa ka ira ka fo ko u koni kala general ulu yere koni nye mi yere konna krekren la anga jamana nyama colonel Assimi Goïta ajira la ko le to kura na fo alema mini colonel Assimi Goïta Kontekili, au de son excellence le général d'armée Assimi Goïta, le président de la transition, chef de l'État de la République du Mali. Ni au koni ni kadon kafo général d'armée Assimi Goïta ni au koni anga jaman abam ba ale koni franche fanga koni nyemai amba fo jala kura mindiri uma alaka ujoka asegen makono ala ujoka to makono alaka jamana jo utola. Anga jamana ministri miyashine no siraba ko o konyo mani o koni madame Damele Madina Sisoko ale sinabolike kasangani octobre kalo kleta ani kononton temini samba fla ani muga annani mi yere konna atere karo kafo kasaro fo kata se kita region yere koni marabulu konna makata e nyada o siraba koni chugo yo ka uni kunte do ware kasika jatemlali kon ke kada ka siraba ka mashiba koni nchara kosobe no wakati na bulma fon koni fe fere munu meseka sigisinka ani kala kana fere munu sigisinka kasika ma koni kishi siraba kan kasara chejugo koni anga jamana kene ya ko ministre ni o koni médecin colonel Assa Badialo ale koni ay senabolike kosobe ni wakati na anga jamana marabulu chama kono mina atara segu bla fo kata se masina mopti sofara ni bela jiralen ko fe asendo na karo ka fo joila dugu fana konna la mi yere konna ay wilika jo koni ta ka ni ka adamadiya de monta ka shima o koni mamun ye de kun koni soro samnyaji koni fe nyina kada kan ji koni walangata la kosobe o de mo yere koni bita ijo fo sefa wari million kemenani million bioro ani million shikin yanko wa wari yere fene kasabi kofe aklala ka malo toni bisaba fokata se tulu carton muga ani karo ka fo sangi keme duru bonyanko ore koni klala ikaro ka fo ni ma o konna munu be joila region konna la nu yu yere soro de kun konna la akala dogo ko franche konna la mi kera gawo region yere koni la sibiri do tasuma o koni willa ikaro ka fo taji mara yoro do konna femi gawo region yere be wile ko aljana baja akera yenodi jahni ale koni jalasagu dugu misani do koni ni kilometre sababe ani jalasagu yera dugu o koni ni nyogonche ayirala ka fo do ko franche koni konna la femi karo gandina tikela ma uye binkani wale ta kanya shi karo ka fo ja dugu koni ma mi yera koni kara sabu ye uye de kun chama koni la se karo ka fo asigiba koni ma kada ka ikaro ka fo mo koni bolo minen chama koni chena kasangani dugu de yera do koni ganye foli ayaka dusuma kasaya koni ira koni uluku bukani dikun koni fo ko mauna fo ko ulie faso de njuki soro utisega anyani uyere wa uteso alika foko anyokona ka uyere koni soro amba fo alaka kishi mashiba ko nu chama malaka ndo karo galantine tikla ma kolo dibila alaka nga jamana nyema ufanga si ula Femi agence de cession immobilière ni okoni ACI SA koni olo bora ka communiquer dito ke communiquer mi konna la uye ayira ka foko wakati do kila ko kuna funya do koni ncherla kuna fundisira do koni fe mi koni me nyashini ke ka do ka fo olu ka directrice yere koni mani okoni ni madame Ba Arabia Touré koni ko akoni magala faruba warla ko mi yere konna ko fo manali po dara ka ko ayira soro ko wana ni nyogonche ubora ka ayira ka foko okuma konte chenye femi olu ka directrice abolo koni ikaro ka forba wari foshima wa manda de diplomada ka kuma te kaki da soro ko bana ni nyogonche wule da kondo ma ko be kuna funya kulo munu ko ni chari ni akoni madabla fere jonyo ko ni mata ka se o konya ko ni ma abika sabu ka ma ko ni bla frijuku ko ni konnala ameta sanfe kalanko bina ko ka min ko ni université anga jamana ko na la femi anga jamana sanfe kalanso ni o université publique ni o faculté o lu ko ni akalanko nyon ko ni manoko kada kan licence mi kanga soro san saba san woro beke pour que iga se ko licence soro jama ka chan wa femi ka ro ka fo la ko metru yerate se ko concentrer la ko dimbe la jiralen ka ina fo ko limbe se ka concentrer ka fo ko ibe family ke ina fo akadi e chugo ya mina mi kera sababu ye mo ko chama ko mi ta to ko se université privée o lu ko na ni université privée ra ko ni chara
jamana kɔnɔna la ni ye a ta k'a lajɛ université privée kɔni bɛ an ka jamana quartier caman kɔnɔna la nka a yirala k'a fɔ ko université privée baden ninnu kɔnɔna ko 42 dɔrɔn de bɛ minnu kɔni reconnus don par l'État o b'a yira k'a fɔ université 42 dɔrɔn de bɛ an ka jamana kɔnɔna la minnu kɔni ka lakodɔnnen don an ka jamana gouvernement fɛ o kuma université tɔ ninnu a ko ɲɛ olu bɛ cogo di. Fɛn min ye comité des compagnies d'assurance du Mali ni o kɔni CCAM kɔni ye ka sanga ni welewele da kan bilali ye ka ɲɛsin ka dɔ ka fɔ maaw kɔni ma minnu ye dekun kɔni sɔrɔ sanji ka cɛnin kɔni fɛ o jɛkulu kɔni sera ka u bolo fara ɲɔgɔn kan ka sefa wari miliyɔn 100 bɔɲa ko ka o de kɔni dalajɛ min kɔni bɛna don adamadenya dɛmɛw kɔni da fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu dekun kɔni sɔrɔ ɲinan samiyaji ka cɛnin olu kɔni na ka ɲɛsin olu ma. Fɛn min ye forum panafricain de la jeunesse du Sahel ye olu kɔni ka o forum ta ko filalan baaraw n'u do la jumadon tɛmɛnen Bamako an ka jamana faba kɔnɔna la forum yɛrɛ kɔni kɛra tile 3 kɔnɔna la ni o kɔni daminɛla octobre kalo tile 17 ka to sen na fɔ octobre kalo tile 19 min kɔni senfɛ jamanadenw kɔni bɔra fantan ani bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la Burkina jamana Niger jamana Senegal Tchad fo ka taa se Côte d'Ivoire jamanadenw olu kɔni ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni sen do la ni forum yɛrɛ na forum si kun tɛ dɔwɛrɛ fɛn min ye Sahel jamanaw bɛ se ka o bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka balakura bolodaw kɛ ani jamana ɲɛtagali kota fanfɛla la. Fɛn min ye congrès de médecine militaire o baaraw kɔni n'u do la fɛn min ka dɔ ka fɔ octobre kalo tile 17 a kuncɛna octobre kalo tile 19 min kɛra école de maintien de la paix à l'Union Burundi Gueye kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni kɛnɛ ka an ka jamana ministre de la défense ni o kɔni ye général de corps d'armée Sadio Kamara fo ka taa se a baara ɲɔgɔn kɔni ma ni o ye médecin colonel Asaba Diallo Touré ye. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw aw kulo gansɛgɛ kɛra ni kunnafoni adama de an b'a fɔ aw ni ci a ka lamɛliko ɲuman la ni aw minnu bɛ a bɛ fɛ a ka jagofɛnw ka lakodɔn a ka cakɛdaw ka lakodɔn aw bɛ se k'aw sɔrɔ Mali kunnafoni direction commerciale la o kɔfɛ aw minnu bɛ fɛ ka quartier ta aw bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la ni min kɔni 94 42 23 82 aw ni ci a ka lamɛliko ɲuman na aw kan bɛ don wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ ko ma kɔnɔ.